sen na walima mobulu kɔnɔ siraw kan minnu falen bɛ su ni bolimafɛn kɛlɛminɛw jeninenw na Sudan ka ba caman b'a ɲini ka tɛmɛ General Mohamed Abdam Daglo ka kɛlɛcɛw jɛkulu FSR ka muguci kɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Hemeti ani kɛlɛbolo min ɲɛmɔgɔya bɛ General Abdel Fattah al-Burhan bolo min bɛ fanga la kabini u ka jɛ ka baara kɛra san 2021 na. Cɛ fila ninnu minnu daminɛna sisan kɛlɛ ɲɛnamaya la ka kɛ ni dɔnnikɛlaw ka fɔ ye olu bɛ to tulogɛrɛnya na kɛlɛ dabila welekanw na minnu tɛ ban hali waati dɔɔni kɔnɔ walasa ka dugudenw bɔ ye. Fɛn bɛɛ n'a ta denbayakuluw sera ka boli kabini kɛlɛ daminɛna sigiridon ka nafa sɔrɔ lafiya surunin na a ka ca la waati min ye kɛlɛcɛw ka marifa dɔɔni ko kura walima ka sira damatɔw wuli sababula dugubaw kɔnɔ den miliyɔn 5 ni kɔ bɛ min kɔnɔ ɲɛnamaya tɛ se ka sabati tugun kura ni jibolisiraw tununna wa u bɛ segin yɔrɔ dɔw la sanga damadɔ dɔrɔn kɔnɔ wa marifakan tununenw bɛ to ka gojo walima finɛturu dɔw sɔgɔ min ka jugu n'a bɛɛ ye tuma dɔw la bɔnbu minnu bɛ bɔ sankolo la o bɛ bɔn walima ka dɔgɔtɔrɔsow dɔw nagasi ka kɛ kabakurukuluw ye tɛnɛndon wula fɛ ka ban duniya keleyatɔn ye mɔgɔ 200 ɲɔgɔn jate mɔgɔ salenw na. Sudan's Ministry of Health Emergency Operations Center reports 270 people have been killed and more than 2,600 people have been injured. Tragically, 3 workers from WFP have also been killed. Mɔgɔ 1,800 ni kɔ jogina wa dɔgɔtɔrɔw bɛɛ bɛ segin o kan. Jateminɛ tɛ se ka da kan baw kɛlɛyɔrɔw farati ka bon. Mɔgɔ caman fagalen ni joginɛw ma sɔrɔ fɔlɔ. Khartoum dugu kɔnɔ a tɛ se ka dɔn hali bi jɔn bɛ min mara. Baw ɲagami bɛ fan bɛɛ ani kunnafoni tiɲɛni bɛ boli bɔlɔlɔ sanfɛ.